Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomiketu no bi fe ka usendo angani jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogmani o ye sefa wari wa mugandi emadon ukadi aw kana konomike wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka ticket ta fo ticket mugan a ka nɔgɔn jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année u diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Ani alamɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye décembre kalo ale tile 26 ye bi ye san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin dɔgɔkun in kibaruya mun bɛ yen n'o o kɔni sɛbɛkɔrɔ fɔra kosɛbɛ o ye AES jamana ɲɛmaaw ka laseliw ye laseli minnu bɛ tali kɛ AES ɲɛmaaw olu ka yirasa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ mun tigɛlen don bi ko ka kalo 6 di k'olu ni CEDEAO ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn u bɔcogo la olu ko janfa b'a ko kɔrɔ janfa in a kuma ɲɛfɔli a cayara kosɛbɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen y'i ka tɔmɔta tɔmɔ a la baara bɛ se ka kɛ cogo min na fana o fana daminɛna Mali kɔnɔna na yan an b'a yira k'a fɔ Mali Burkina Niger falayi u bɛ se ka taa yɔrɔ jan u bɛ se ka baara caman kɛ nka de bɛ kuma na sa nka ye mun ye mara mun kalifalen don u yɛrɛ la u k'o kɛ ka ɲɛ sariya u k'o tile bɛɛ lajɛlen ye u ka dɔ sugandili ka dɔ fisaya ni dɔ ye k'o bɔ a la dunko juguya ni yuruguyurugu ka se ka o kɛlɛ u soma u k'olu mabɔ fanga marali la min ye mara ye a ka dabakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye sariya mun bɛ yen n'o sigilen don jamanaw kɔnɔ u kana mabɔ maa la u k'a lajɛ ka baara kɛ kiiri fandan ani ɲɛji kana bɔ kiiriso kɔnɔ min ye jotigi o ka jo jalakitigi ka jalaki ɲɛmaa k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmaaya kɔrɔ ye min ye o kɔni u y'o kɛ o ye k'i yɛrɛ tanga ka maa wɛrɛ tanga ka sira i kɔ ɲɛ ka se ka waleya to min b'a to diɲɛ ma don dɔ la maaw na se k'a fɔ karisa ninnu tun bɛ yan waati min
ni ngun tɛ kɛ ni ma se ka kɛ falai ko dango maa bɛ ko la nɔgɔ an bɛ min na bi diɲɛ tɔ tora mankutu lakalili ani kunnafoni bi anw miiri bɛ min na k'an b'o sɔrɔ n'an t'o sɔrɔ min kun b'an bolo an k'an poro k'an ka taa ɲɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan bi fɛn damadɔ bɛ yen o ka di maaw ye o ka se ka sigi sen kan o ye mun ye baara bɛ sɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ kuran ale ma basigi falai saniya ko o bɛ se ka sigi sen kan cogo di maaninfin minnu bɛ yen n'u olu ti baara la olu ka se ka baara sɔrɔ min ye jamana ye ale ka cakɛdabaw sigi dɔ bɛ ka kɛ dɛ nka caman bɛ se ka fara a kan hali bi yaasa jamanadenw olu ka laɲini belebele ye min o bɛ se ka sɔrɔ cogo min an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an kana ɲinɛ dɛ u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila wa u bɛɛ lajɛlen bɛ min bila u kunna falai laɲini ye min ye jamanakuntigi ko tɛ olu fɛ yen koyi maa ko tɛ jamana ka kuntilenna n'a ka nafasɔrɔ sira ɲinini y'a di olu t'o dabila o anw de bɛ se ka ɲinɛ kuma dɔ la walima ni falen kɛra an b'an taabolo yɛlɛma nka o t'olu fɛ yen olu ka laɲiniw ye minnu ye u bɛ fɛn minnu nɔfɛ u b'olu dɔn o bɛ fɔ file la o bɛ fɔ bala la o bɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ o de la i mana ye kuma dɔ la i b'a fɔ k'u ye ko in labɛn k'a sɔrɔ bin don ko n'a kɛcogo de bɛ u fɛ yen anw ta fɛn caman bɛ yen bi baara caman bɛ yen bi ɲɛbila caman bɛ yen bi fɛɛrɛ caman sigilen don sen kan bi ni maaw kun tora k'olu ye k'olu sinsin k'olu baaraw kɛ o tun bɛ k'u ma jigisigi ye nka an ye mun lakɔlɔsi anw ka ko ye maa ko ye anw ka ko kumalamaw ye yɛrɛ ko ye an ka ko kuma caman ye yɛrɛ ɲini ye o ni fasojɔ o kɛcogo ka gɛlɛ maa o maa n'i y'a sigi i ka jamana kɔnɔ ko politiki bɛ kɛ tan a bɛ don tan a bɛ bɔ tan n'o tɛ demokarasi nan'i tɔgɔ d'a tɔ la n'o tɛ anw fɛ yan min tun dɔnnen o ye sɛbɛn ni cɛsiri ni timinandiya ye n'i kungo maliyɛ i ko danaya i ko lafiya i ko k'i bɛ se ka fɛn caman kalifa la k'a sɔrɔ i ma jɔrɔ nka bi mun y'o tiɲɛ anw yɛrɛ kɛcogo anw ma min y'an somaw la an somaw ma min kɛ ka tɛmɛ an bɛnbaw ma min kɛ an y'an ta tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ dalafɔli ye foyi t'an kunkolo la a bɛɛ lajɛlen m'an dabara la ka yaala wa n'a fɔra an ka jɛ ka mago ɲɛ an yɛrɛ ye hali o yɛrɛ ka gɛlɛ an ma sabula kuma dɔw la an taara sira minnu fɛ n'o ye diinɛ ko ta nasira ye an taara sira minnu fɛ n'o ye kalanko ta nasira ye dɔnniya ɲinini ko ta nasira an banna an yɛrɛ taw la ka tugu minnu kɔ an ma se ka olu sɔrɔ an tɛ ka se ka segin ka k'an yɛrɛ ye tuguni bi bi in na anw bɛ taa sira jumɛn fɛ an ka ji min cogo an ka filɛli kɛcogo hali an ka janaja kɛcogo an tununnen don o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi k'anw ka sira ta sira min b'anw bɔ nɔgɔ la k'anw ka sira ta sira min bɛ kɛ anw ma siniɲɛsigi ye k'anw ka sira ta sira min bɛ to k'a to anw bɛ se k'a fɔ cogo min na ko alihamudulilayi k'anw ka sira ta fala ye ko min b'a to k'an b'a fɔ ko ni karisa kun bɛ yan nin ti kɛ nka a bɛ ka k'a ɲɛnama ɲɛna o tuma a b'a kɛ cogo di sisan sa an filɛ dɛ nka nin bɛɛ la fala ye ma tigɛ jamana in na n dalen don a la n b'a dɔn maaw bɛ maaw la n'olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la hali sini sɔgɔma an bɛ wuli k'an jɔ parce que fɛn dɔw bɛ yen olu fɔcogo u labɛncogo an'u waleyacogo olu kɛlen don ka taa ka an dan fala ye sini sɔgɔma dɔrɔn e ka t'i jɔ ni busan belebele ye cité ministérielle da la i k'i jɔ yen ŋagi fɛn fɛn bɛ na i k'o kɔ ɲɛgɛn retard la sinikɛnɛ i bɛna sɔrɔ bɛɛ donna k'a sɔrɔ e kelen n'i ka busan jɔ mɛ nka mun b'o kɛ busantigi yɛrɛ tɛna joona ale bɛ se cogo di ka maa kɔlɔsi walima fala ye don n tɛ se ka fɛn fɔ ma sabula o ni n yɛrɛ ye fila ɲɔgɔnma ye an ye teri ye an ye limana ye fala ye jamana bɛ tiɲɛ tan cogo de la bi don an mago bɛ min na an k'an tilen dɛ an ka sɛbɛn kɛ koyi n'an y'an ɲɛsin tilennenya ni laadiriya ni baara ma fala ye foyi t'an to kɔ anw y'an jaw ji bɛ anw fɛ yan ala barika la an kan ka ala fo ka ala tanu tile bɛ anw fɛ yan ala ye anw sɔn de koyi fo ka taa an sɔn an kana ala kɔni barajintaya sumaw a bɛ ɲɛ an bolo n'an y'an bolo don fɛn fɛn la a bɛ ɲɛ bayɛlɛmali an yɛrɛ ka nafa sɔrɔ a la an yɛrɛ fɛ yan sa an kan ka o de ɲɛɲini tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fala ye maliyɛnya koba don dɛ maliyɛnya fɛnba don nka an bɛ min dɔn halisa an k'an cɛsiri tile fila in na n tulo b'a la maa caman da olu ma kow kɛcogo ni kow faamu
olu bolo ko anw bɛna to lɛrɛkutigɛ la olu nɔfɛ don o don jaabili nin ye nin fɔ nin ye tiɲɛ nin ye nkalon ye anw tɛmɛn'o kan koyi an tilar'o la a mɛnna an bɛ min na sisan an bɛ se ka bɔ kow la cogo di Falaye bi président a tun bɛ kiiri tigilamaw ka yɔrɔ la kuma min tun bɛ i b'o dɔn wa ko sariyatigiw ni kalata nin ye tubabukanba ye dɛ Falaye k'o fana ko in jateminɛ ten an ye dɔ kɛ tubabukan fɔ in na wallahi a ti foyi ɲɛ an ye foyi wa a bɛ k'an tɔ segin kɔ de ni tubabukalan yɛrɛ bɛ ka jamana to kɔ bi Falaye Mali don kɛmɛ kɛmɛ sarada la u yɛrɛ ko maa 25 bɛ taa kalan na maa 25 la joli de bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la joli bɛ se ka fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye n'an m'an ka kanw don ba la n'an m'an ka tabiyaw don ba la n'an m'an ka adamadenya don ba la n'an ma k'an yɛrɛ ye ka segin an yɛrɛ ma denmisɛnninw bɛ tile ka na ni kaye ni fɛnw ya hali u tɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn u bɛ taa ekɔli la u b'u la paase ten u bɛ taa ten u bɛ taa se ɲɛfɛ n'i ye DEF ni BAC résultats ta k'u lajɛ Falaye jaabi yɛrɛ dɔrɔn b'a yira k'a fɔ ko kalan yɛrɛ tɛ ka kɛ nka min ye jamana musaka ta bi an bɛ yɔrɔ min na kɛmɛ kɛmɛ sarada la 25 de bɛ don ekɔli la n'a ma se 30 yɛrɛ ma yɛrɛ yan'an k'o tiɲɛ o tɛ ka mago ɲɛ an ye o ekɔli ko fana kɔnɔna na tuguni Falaye kɛnyɛrɛye ekɔliso yɛrɛ ka ca ni faso ta ye o kɛnyɛrɛye ekɔliso wari dunbaw o fana ye faso cakɛla dɔw ye tuguni ekɔli karamɔgɔw ko ya Salifu Nasini k'olu ka miliyari 50 ani kɔ de bɛ jamana na ne ye miiri k'an sigi ka nin ko jateminɛ nka an ma foyi faamu an tɛ arabu ye an tɛ tubabu ye an tɛ taabolo sɔrɔ an tɛ kalan sɔrɔ an t'an yɛrɛ sɔrɔ an tɛ taga f'an ye baarakɛ siraw tɛ don maaw kɔrɔ an bɛ se cogo di ka bɔ nin na k'an bɛ k'an yɛrɛ ye maani fitinin minnu bɛ yen n'o ye maa damadɔni minnu bɛ kalan in kɛ ka taa kun fori o fana na kɛmɛ kɛmɛ sarada la tuguni i bɛ taa sɔrɔ 90 bɛ taa nanzara la n'olu taara n'olu ye kalan kɛ an si t'u ta yɔrɔ dɔn u kɔni bɛ bɔ yan ni Mali tɔgɔ ye nka n'u sera yen o y'u selen u seyɔrɔw la sa a bɛ ka mun ɲ'an ye Falaye ko dɔ tɛ foyi dɔn u b'a fɔ k'a gɛnna ka bɔ ekɔli la mais mécanicien bɛɛ bɛ tila ka t'i ka mobili d'a ma k'a dilan i bɛ taa Mali talida la u ma taa lycée technique la u ma taa lycée Buyaki Fadiga la kuma tɛ Asikia Mohamɛdi ma lycée wɛrɛw ma nka université tigiw bɛ to ka fɛn d'u ma téléphone d'u ma u b'a dayɛlɛ k'a dilan olu bɛ yen dɛ n'an y'o ye dɔrɔn an bɛ se k'a dɔn k'a faamuya ten ko kalan Falaye ani kodɔn tɛ kelen ye o de la n'an ma segin an ka kanw ma an bɛ ka temps perdu parce que jamana minnu bɛna na fɛn sɔrɔ o ye minnu bɛ ka baara de kɛ n bɛ tilen k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna yan moto b'e bolo téléphone 2 b'e bolo e bɛ gɛrɛn na don o don e tɛ baara la o tuma e bɛ k'a bɔ mini e bɛ k'o bɔ min e tɛ foyi la e bɛ nin bɛɛ sɔrɔ ten e y'i diya dɛ o la bi premier ministre fana ye a ka maaw lajɛli ale fana y'o kun cɛ bi musow denmisɛnw kafotigiw dugutigiw a bɛɛ lajɛlen a y'u bɛɛ bisimila bi ka baaraw k'olu kun cɛ a yɛrɛ ka cakɛda mɔgɔw a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye Falaye nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ fana min ye kiiri tigilamaw ka kalanda tun bɛ bi rentrée des cours et tribunaux o senfɛ jamanakuntigi a ye so di avocaw ma han avocaw ye so kura de sɔrɔ Mali avocaw u ko yɛrɛ ko UEMOA jamana 8 na k'a kun fɔra ko ka mun yɛrɛ avocat so jɔ ko Mali ni Guinée Bissau dɔrɔn de tun b'a jɔ sisan ko Mali y'a ta jɔ donc k'u bɛ Asimi fo k'a y'o baara min kɛ k'o ɲɛna kalata bɛɛ ni kelenya sinsinni sariyatigiw jɔyɔrɔ o ko la o de tun ye kuma in ye ko kalata sanuman kan ka kɛ cogo min na jamanakuntigi ye dɔ f'o la Falaye farikolo ɲɛnajɛ ko la yɔrɔ an ma ɲɛ sɔrɔ
anw ye Coupe d'Afrique ɲini ko anw tɛ se ka organiser u y'a di Côte d'Ivoire ni Maroc ma CHAN éliminatoire la e ko Bamako tɛna na kɛ CHAN éliminatoire capitale ye ka da kun jumɛn kan ni Ala sɔnna a ma sini juma Lazara waati min ye donsara fosi tɛ bɔ a la dugu tɔgɔ ye di Burkina Faso a ye Niger ni Togo olu bɛ 26 mars la sini Lazara waati donsara t'o la Burkina ale ni Côte d'Ivoire olu bɛ samedi nka donsara b'o la o billet o bɛ feere billet b'o la dimanche don Mali ale ni Mauritanie 26 mars donsara t'o la donc o kɔrɔ ko anw kɔni jamana joli bi yan sisan jamana 6 tɛ Burkina bi yan Côte d'Ivoire bi yan Niger bi yan Togo bi yan Mauritanie bi yan match 3 tɛ o tɛ équipe 6 ye Mali yɛrɛ t'a kɛ 6nan ye n'u ma coupe d'a ma an yɛrɛ ma an ka coupe sɔrɔ nin ye sa wa n'an b'a fɛ ka Coupe d'Afrique dɔ organiser match 3 kɔni don o don match bɛ yen k'a daminɛ juma don mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o ka ɲi donc nin dulata ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yan 26 mars la an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan ko CMDT ale tun bɛ baara dɔ la sisan ko baara ma ban CMDT kɛra an ta ye u kun kɛlen don k'a boso cogo dɔ la u ye farankan kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ CMDT sisan ale fana Mali jɔyɔrɔ ka bɔ a la sɛnɛkɛlaw ka banki fana n'o ye BNDA ye Mali ye niyɔrɔba ye o fana na fala ye baara dɔw bɛ ka kɛ bon tile 2 in na ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ne tɛ spécialiste yɛrɛ fala ye mais ne bɛna n ka kunfin jate f'i ye kayikaw ko sira ko ni terrain tɛ wuli ko sira bɛ ka dilan ka bɔ Kayi ka na k'u sira Sɛgɛla dɔw bɔra k'o sira dan ye Sandare ne ko n ko hali n'u y'a ta an bɛ Ɲangada la ka na n'a ye gouvernorat la ni kayikaw de bɛ boli a kan u t'a fɔ tare fɔlɔ dɔwɛrɛ dɔ tɛna na daminɛ legal segu kelen in na ye ka na n'a ye plateau ka bɔ plateau ka taa Kayindi n'a ye Kayindi sira sɔrɔ ka ban a tɛ anw b'a ka dugu tɔgɔ yɛrɛ di Kuɲakari sira n'a y'o fana sɔrɔ fala ye a tɛna taa dɔɔni fɛn min yɛrɛ an yɛrɛ ye ɲininkali k'a la u ko sira in yɛrɛ ko ni mɔgɔ min bɛ ko faamuya fala ye sira min filɛ ka dilan Bamakɔ nin ye o ni Kayi sira de bɛna na ngoloso ɲɔgɔn na o donc ni mɔgɔ min y'a ye k'a fɔ dɔrɔn ko wulilen don ko ka taa da Sandare e ma kibaruya bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ kibaruya bɛɛ t'i bolo gouvernement baara ye dɔ b'a fɔ ko nka ŋaniya sigi i bɛ ka mɔgɔw kun ye sira tila cogo min na fala ye olu y'a tila ka bɔ Bamakɔ ka na Jijeni ka bɔ Jijeni ka na Kolokani ka bɔ Jijeni ka bɔ Kolokani ka na Jijeni ka bɔ Jijeni ka na Jema ka bɔ Jema ka taa Sandare ka bɔ Sandare ka taa Kaya a kun tilalen n'o ten de ninnu nana olu y'a ye k'a fɔ o da man di jamana na a ka lajɛ k'a bɛn nɛgɛmɔ a bɛ se ka dilan cogo min na ka ɲɛ jamana bɛ nafa sɔrɔ min na o baaraw de bɛ sen na sisan mais n'i ye est-ce que o sira kɛlɛ la aw ko sira tɛ ka dilan dɔ bɛ ka k'a la an b'a fɔ de sa bɔ n'aw ye nin sira dilan in daminɛ a kana dabila tugun dɛ a kana fɔ k'a bɛ taa da Sandare a ye continuer ne bolo an b'o de fɔ mais ni mɔgɔw gouvernement bɛ ka baara kɛ a ye ŋaniya ta a bɛ ka baara dɔ nɔ dɔ bɔ an b'o nɔ de senkɔrɔma don fɔlɔ pour que ka se k'a f'u ɲɛna aw kɔni tɛna fɔ k'aw bɛ nin bila nin yɔrɔ in na ka taa tancogo kɔni na o fala ye ka bɔ Kayi ka na Sandare i ma se Jema sira tɔ tiɲɛnen bɛ yen est ce que ni mɔgɔ min ye hakilima ye i bɛ se k'a fɔ k'o bɛ to ten cogo la a ka gɛlɛn donc an bɛ dugawu kɛ gouvernement mɔgɔw u ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye sirako in na an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an ta n'an bila dɔ cogo min mais fɛn caman de b'an ka jamana kɔnɔ yan dɛ bi dɔw tɛ fɛ foyi ka kɛ hali fitinin min bɛ kɛ dɔw tɛ fɛ o ka kɛ ncininin minnu bɛ kɛ bolo bɛ bila fɛn min na mɔgɔ dɔw tɛ fɛ olu si ka kɛ kuranko fala ye énergie ɲɛmɔgɔw u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye layidu taara ko 100 sarada la ko kuran ka di 80 n'o ye 80% ye bɛn kɛra o kan tajiw ye doni daminɛ énergie centrale kɔni bɛ ka fa ala ko tiɲɛ nka sisan i b'a dɔn u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a taji tɛ di su fɛ dɛ o bɔra la pewu
taji be di tile fɛ ka kɛ ka yɔrɔ fa ɲɛ ŋwɛ an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na taji be ka taa ten sisan bi an bɛ yɔrɔ min na bi fala ye taji be yen pour que ka se ka minɛnw bɛɛ lajɛlen na bouger donc 80% in bɛ se ka kɛ an bɛ dugawu de kɛ sa layidu min taara gouvernement fɛ musaka min fɔra n'a kun fɔra ko ka miliyari 5 min di u ka baara kunfɔlɔ kɛ n'o ye yan'u ka miliyari 20 san wari tɔ ka sɔrɔ u k'o di sabula ko n'o sera ka sɔrɔ olu b'a gun fo ka tɛmɛ sunkalo la i y'a ye énergie ko n'o sɔrɔla miliyari 5 in n'o dir'u ma olu b'a gun fo ka tɛmɛ mais fala ye fɛn dɔ de bɛ an fɛ yan ne bɛ fɛ ɲɛmaaw yɛrɛ ka wuli k'u jɔ a ko la fala ye fournisseurs ni ministres minnu bɛ sigi kuranko kunna ne t'a dɔn fɛn fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn dɛ ne ko gouvernement tɛ se ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ min na fɛn ninnu bɛ ta jɛlenya sira kan k'a sɔrɔ ministres sen ma don a la parce que ne ɲɛ t'a la ni mɔgɔ mɔgɔ nana i b'a fɔ ko u bɛ kilisi de kɛ k'i minɛ quoi i b'a fɔ k'u b'i minɛ de quoi mais ne t'a dɔn pourquoi mɔgɔw bɛ na i bɛ fɛn dɔw ye tuma dɔ la i tɛ faamuya cogo sɔrɔ a la quoi mais min ka ɲi u k'u jija layidu min taara premier ministre ɲɛna premier ministre yɛrɛ an dalen don a la an b'a dɔn mɔgɔ min don n'a bɔra kow kalama a tɛna na hésiter ka décision ta o cɛ don a tɛ sɔn namara ma a tɛ sɔn yuruguyurugu ma wa u kɛlen don ka mɔgɔ bila nin baara in na fala ye u kana to u ka surusala maliyɛnw ye san 2 de kɛ courant t'u bolo maa si kana na k'i bɛna na taa mɔgɔ lamɛn ou bien ko fournisseur ko komi a fɔra u ɲɛna u ni premier ministre sigira k'u tɛ segin u ka sɔngɔw jigin u k'a jigin a se b'u ye bi fɛn b'u bolo u k'a jigin bɛn kɛra minnu kan premier ministre ɲɛkɔrɔ k'u ja an b'a ɲini premier ministre yɛrɛ fana fɛ fala ye a kana dan o ma koyi a ka to ka wuli ka lakɔlɔsili kɛ parce que ɲɛ bɛ fɛn in na baara in na a ma nɔgɔn dɛ wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fala ye wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ko ma nɔgɔn donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ bɛn kɛra min kan a ka lawaleya parce que an y'a ye k'a fɔ Noël su courant mɛnna mɔgɔw bolo nka dugu jɛra dɔrɔn an seginna ka na an nɔkɔrɔ la bon sisan u ko k'u bɛna na dɔwɛrɛ kɛ sini tuguni k'u bɛ dɔwɛrɛ kɛ sini fala ne kɔni bɛ min fɔ ka fara a kan m'a fɔ maa ye ko kurantigɛ banna je le répète siɲɛ kelen m'a fɔ maa ɲɛna ko kurantigɛ banna n ko dɔ bɛna bɔ a la nka n b'a dɔn fɛɛrɛ ni dabali min taara gouvernement fɛ Asimi yɛrɛ ye min ɲini u fɛ n'u y'a kɛ o cogo la walayi kurantigɛ bɛ nɔgɔya mɔgɔw kɔni tɛ to kuleba in na walayi n b'o dɔn bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na o se b'u ye bi donc ala k'o nɔgɔya n bɛ énergie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la depuis gouvernement yi ko in ta sɛbɛ la fo bi fala ye walayi baarakɛla dɔw bɛ énergie la u tɛ ka sunɔgɔ parce que u fana ko il faut pas que hɔrɔnya juru ka to u la an b'u ka directeur fo ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo secrétaire général ni mɔgɔ minnu bɛ yen an b'u fo ministère fana kɔnɔna na minnu fana ye wulikajɔ ni cɛsiri daminɛ an b'u fana fo nka an bɛ min f'u ye fala ye u kana taa kɛ fournisseur ye dɛ o t'u ka baara ye dɛ u k'u sen bɔ fournisseur sen na u k'u tilen u ka baara kɛ premier ministre fana a ka maa ɲini maa min bɛ ninnu lakɔlɔsi komi n'i ye nɔnɔkɛnɛ sigi tasuma sanfɛ parce que an ɲɛ bɛ min na a ma nɔgɔn dɛ fala ye a ma nɔgɔn dɛ e m'a ye kɔsa in na a bɛ k'a fɔ ko yurugu k'a lajɛ ministre yɛrɛ tɔgɔ b'a la sisan parce que nin de don nin de b'a ko gɛlɛya komi miniti 30 dafara su in na an bɛna to kuranko kelen de kɔnɔna fana na o parce que pano feerela o fil feerela o câble feerela o nin bɛɛ sago ye kuran de ka se ka sigi sen kan société kura dɔ nana an ka jamana kɔnɔ n'o ye Manden den ye olu ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan pano solaire batterie lithium u yɛrɛ ye miliyɔn 50 di k'u bɛna na yɔrɔ dɔ jɔ k'o ban pewu gouvernement k'o ye ni baara bɛ se ka kɛ n'o ye su in na an ka baabu bɛna na tali kɛ o la o de la an kɔnna tan
ka énergie ɲɛbila kumaw fɔ an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka maa welelenw olu bisimila. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. زخرهم دايما منجدد Ambade Teduma Kanubao, Ample Domine ko Bibina, Bella Giles Glekudo Katemi Nanikonanga Jamanakono, Ashurula, ni Watina, Noe Tever Rasul, Atoko Kadi Chogomina, Ate Fanankadi Katemoga, Tever Rasul, Katashin Furo Kono, Fika Barada Kono, Anaja Benywana, Tever Rasul, Nkeo Kakatewuli, Fonga Benefunji Kala, Obana, Ta Butigila Doro, Ikafoko Tever Rasul, Benefunjilama, Walima, Tever Rasul, Nyamakulama, Walima, a Jasmine, no Mandie, a Simplu, o fana be yino. Tever Rasul, ibe jafengo fe nyini tela, a bela jilebe ka nyuan zora kononana. Anga na nyuan nege, niko te duma bibina, iba foko Tever Rasul, abe froko chenyingono, ninga seba samvala la kwa Rasul, a froko sanfe, chebe nyame sanfe, tamaro shun jugoro, wa imagoba nasugu fe na, o jabe o froko ga, ni magobe a benefunjila maka, benefunji jaboka, ni magobe a nyamakula maka, nyamaku jaboka, fuga tabla Jasmine na, ana Simplu, Tever Rasul, a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu weraula ibe Tever Rasul soroe ni magoba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mayba ne gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo Tever Rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa Tever Rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ما dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu ko warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da
ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Bawo ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na kabini dugu jɛra bi Bamako lajɛba tun bɛ CICB kɔnɔna na sabula nin waati in na bɛɛ lajɛlen haminako ye min ye n ka se ka yelen sɔrɔ n ka so yelen min fana ni o bɛ se ka nafa ɲɛ yelen min bi na ni bɛɛ lajɛlen bolo an kan ka se ka taa o sira fɛ n'a bɛ matarafali ka nɔgɔ o ye tile bɛ an gosi cogo min mina minnu bɛ se ka baara kɛ n'o tile kelen ye k'o yɛlɛma k'o kɛ yelen ye ka da an ma min ye goni ye ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min su in na an y'a fɔ a ɲɛna n ko depuis dugu jɛra bi CICB saliba kɔnɔna na lajɛ tun bɛ yen ka se ka manden den n'o ye cakɛda ye nana sigi an fɛ yan n'a sigira yɛrɛ ka ban parce que bi kɔni tun ye k'a jira jama la k'a dɔn k'a fɔ u bɛna baara min kɛ su in na an y'u wele u ka na ka se ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye baara ninnu bɛna kɛ cogo di laɲini ye mun ye yalama bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a la wa sabula an ka ɲininkali fɔlɔ o ye bi kɔni maliyɛn kɔni n'i y'a mɛn dɔrɔn ko panneau solaire éclairage public o kɔrɔ ko fantan est ce que fana bɛ se ka taa i ka tɔrɔsinin san ye walima i bɛ se ka taa i ka panneau san ye ka taa se lithium tigiw ma olu minnu y'a ladisibaw ye olu bɛɛ an n'o kuma fɔ su in na yaasa ka se ka baro in sigi k'a ɲɛnɛmaya an b'an dɔgɔnin fo n'o ye Kalifa ye ale ka cɛsiri y'a to n'an ni nin jɛkulu in sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ a ka baara la sabula a bɛ cakɛda wɛrɛ la min ni nin si tɛ kelen nka an b'a fo a yɛrɛ b'a tɔ faamu Sebu Jalo ale bɛ ale ye PDG ye an b'ale fana fo ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ fulakɛ a ma nɔnɔ ye dɛ nɔnɔ bɛ ka na inchallah a ye dun kɛnɛ ka dɔgɔnɔkɛ bila i kɛrɛfɛ fana Ama ani su ça va Damien bonsoir ça va tout va bien comment vous avez trouvé le Mali depuis longtemps même depuis longtemps oui mais ça va tout va bien. Le soleil ne vous brûle pas beaucoup? Non, c'est pas grave. C'est pas grave. Alors, c'est ça notre travail. Soyez le bienvenu. Oui, Inch'Allah. Nin ko in nana cogo di? Nin ko ni an b'a daminɛ fɔlɔ ani Damiya cɛ baarakɛɲɔgɔn b'a ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ bila ko tɛ. Donc o danaya de ko nana sabati fo ka taa ni de entreprise de mɔgɔw fɛnɛ bolo don ɲɔgɔn bolo donc an mɛnna ni Damiya an bɛ baara la ɲɔgɔn bolo depuis 2012 kana se fo bi ma an bɛ baara la ɲɔgɔn bolo mais de kɔni projet lawaleyali a sababu kɔni bɔra Damiya de la ka se an yɛrɛ ma yan Faba ni kɔnɔ yan donc a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ma mɛn wa? an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a mɛnna a mɛnna a bɛ baara wɛrɛ kunna an bɛ baara wɛrɛ kunna mun tɛ de projet ne fɔlɔ awɔ an b'o baara wɛrɛ ni bi cɛ kɔni o bɛ san 12 bɔ o fana ye solaire ko ye o fana matériel solaire kelen ninnu ye an b'o baara ɲɔgɔn bolo bi a bɛ san 12 bɔ voilà Yalugu ye aw ni ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di? ani de an ye boliboli daminɛ mois de mai kɔnɔna na maintenant ka se mois de mai na an taara ne ni Sebu Jalo comme
gɛlɛya daminɛlen an y'a ye comme kana fɔ gɛlɛya da fɔ kurantigɛ daminɛlen gɛlɛya ka ca gɛlɛya sugu ka ca i ɲɛsin kuma ma voilà kurantigɛ daminɛlen maintenant an sigira ka jateminɛ kɛ solution jumɛn de b'a la parce que minɛn caman bɛ sugu kɔnɔ i b'a installer an y'olu san ka bɔ an ko yaliku ye an ye yɛlɛma ko caman k'a la yɛrɛ ni min tigɛra don an bɛ taa kura wɛrɛ ɲini voilà maintenant pour que o de ka dabila an sigira ka kuma solution jumɛn de b'a la ɲuman maintenant ne ni baba ye jateminɛ kɛ an ye dɔw de tester mais a wari kun ka ca maintenant a produit ka ɲi kosɛbɛ baba ne ko solution jumɛn de b'a la pour que ni produit in ka sɔrɔ maintenant an wulila ka taa Sine ala nana kɛ an jatigɛ ɲuman kun bɛ yen o ye Damiya ye ale ni an jɛra ka taa usine na maintenant an kumana an segira ka na après ale ni den mɔgɔw continuer na ka baara kɛ fo ka se bi ma. Ayiwa Damiya on sait très bien que vous êtes connu il y a longtemps. Oui, depuis et qu'est-ce qui a motivé cette relation, cette collaboration? On connaît Papa Diallo depuis je pense plus de 15 ans. 15 ans? Ah non, ça c'est beaucoup. Depuis 2010, j'ai travaillé au Mali. Voilà, on a commencé à travailler. En chinois, il y a une langue, ça fait le temps choisit tout. Voilà, comme maintenant, c'est la bonne chance. Voilà, Mali, là, le courant, là, après, il y a soleil, là, beaucoup, mais le courant, là, c'est pas beaucoup maintenant. Après, là, c'est notre garantie avec la qualité. C'est le premier, c'est ce que nous avons dit. Tu as demandé le DE, là, ça c'est quoi? Le DE, on est en chinois, là. Ça c'est moralité. La moralité, c'est le... Voilà. Passer avant tout, ça fait le D. C'est moralité passée avant tout. Le Y s'appelle les affaires sont plus proposées. C'est ça. C'est comme notre D là, c'est comme notre... on a dit, la moralité c'est le premier. Ce qu'on a fait, la qualité c'est le premier, c'est la même chose. Voilà. Donc c'est la meilleure qualité. Bien sûr. Basée sur une bonne moralité. On a promis, on peut garantir notre produit plus de 10 ans. C'est ça. Oui, c'est ça. Ça c'est notre garantie là. C'est ça. Mais aujourd'hui, vous étiez au palais pour le lancement. Oui. Qu'est-ce que vous avez dit aux gens par rapport à D? Oui. D là. Je n'ai pas bien compris. Les gens. Oui. Ils vont acheter D là. Parce que avant la D là, tout le monde, tous les techniciens ils connaissent D, mais le prix là c'est cher un peu. Mais aujourd'hui, on est venu ici. Avant les gens ils font la commande, c'est pas à l'usine directement ou quoi. Ils vont choisir à Dubaï, acheter à Dubaï ou d'autres pays comme ça. Mais aujourd'hui on est venu ici. Il y a des représentations ici. Voilà, le prix là c'est moins cher. Après les amis Baba Diallo avec notre ami Hamayer Queen, tous les problèmes de après-vente, il a fini. Dès là, on va envoyer plus de 3 techniciens chinois venir ici. Après, Hamayer Queen, il est bien connu, les grands techniciens. Quoi. Voilà, on va faire un groupe de techniciens ici pour finir l'après-vente. Voilà. Donc, l'installation, réparation, il n'y a pas de problème. Voilà. Si les gens choisissent D, il va 100%, il va confiance ou quoi. Il va content, il y a 0 problème. Voilà. C'est vous. Awe Soromi. Fereli bina na ka chogodi. Ani bi aye cérémonie mi ga kun kunye mu yere. Bon. Ma ajabi kelen kana. Cérémonie kunye mu ye bi. Pour que ka marquer yere. C'est vrai que mɔgɔ caman b'a la kodɔn mais mɔgɔw bɛ siran a ɲɛ k'a fɔ ko a wari ka ca donc lajɛ kun yɛrɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ni marque D yi maliyɛn fanba 80% b'a commandé Allemagne awɔ maliyɛn bɛɛ 80% b'a commandé Allemagne n'u ɲininka u t'a dɔn ko produit chinois don u yɛrɛ bolo ko wala ko Allemagne marque don caman tun b'a commandé yen bon fan kelen-kelenninw b'a commandé Dubaï. Bon, on a yira mɔgɔ la k'a fɔ
a ma se ka wuli k'a fɔ k'i b'a commandant mɔgɔ si la i b'a bɛɛ sɔrɔ an kɔrɔ yan o ye lajɛ kun belebeleba dɔ ye bi fɔlɔ donc mun ye produit sɔrɔ yɔrɔ ko fana ye o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala sɔnna yanni bi ka se a ka ca ala fɛ minnu bɛ soleil baara la caman b'an dɔn donc précisément ne yɛrɛ ka magasin yɛrɛ kelen kelen bɛɛ n'o ye Manden électronique ye minɛn bɛ sɔrɔ kelen kelen bɛɛ la i n'a fɔ ENA solaire fana an ma yɛlɛ koyi ale fana ka magasin yɛrɛ n'a yɛrɛ basé bɛ Ɲamana minɛn bɛ sɔrɔ o yɔrɔ ninnu bɛɛ fana kelen kelen na donc i y'a san Manden na i y'a san ENA solaire la a bɛɛ de kelen donc an bɛɛ ka k'a la sɔngɔko bɛ cogo di bon sɔngɔko i n'a fɔ an yɛrɛ ka partenaire bɔra k'a fɔ cogoya min na sɔngɔ kɔni ka nɔgɔn parce que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ den san cogo min na i bɛ tɛmɛ ni mɔgɔ 2 fo 3 4 de bɛ sara ta bɛɛ fo usine ma bon a bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ i b'a sɔrɔ wala o bɛɛ ta b'a sanfɛ bon bi maliyɛnw bɛna sɔrɔ an sababu la a bɛ n'a fɔ dɔrɔn k'a bɔ usine na ka na an fɛ yen dɔrɔn direct mɔgɔ man ca transport ko t'a la tuguni foyi ko t'a la i b'a sɔrɔ yan parce que den yɛrɛ ka sariya yɛrɛ kɔnɔna la hali maliyɛn ne wulila k'i bɛ taa sa usine na k'ale bɛ miliyari sanni o tɛ feere kɛ ma non o y'u ka taabolo ye donc f'e ka tɛmɛ ni parti distributeur agréé dɔ de ye o de b'i lataga o fana b'a san ka bɔ n'a ye Chine ka n'a ka jamana k'a di dɔ in k'a ladon u ka jamana taxe fara kan ka tila k'a tɔnɔ fara ka sɔrɔ k'a feere ma e fana bɛ tila k'a san tuguni ka n'a ladon i ka jamana kɔnɔ k'o di dɔ in k'o taxe n'o fɛn fɛnɛ fara ka sɔrɔ k'i ta fara k'i b'a feere i b'a ye minɛn bɛ se wagati min o b'a sɔrɔ minɛn sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ bon maintenant sisan an ta ni mun ye direct taxe wɛrɛ t'a la tuguni donc ka lancement kɛ k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ minɛn sɔngɔ a man ca quoi mɔgɔ tun bɛ siran tɔgɔ min o tɛ quoi tuguni ni ala sɔnna a b'an yɛrɛ fɛ yan inchallah a bɛ yan ayiwa an ma Damian da sera yɔrɔ dɔ ma o ye ni sanni kɛra mɔgɔw bɛ jɔrɔ mun na san 5 don san 10 don n ye nin san a yɛrɛ mɔgɔ t'an fɛ yan yɛrɛ a ko ko aw ye technicien baarakɛlaw ye k'aw bɛna kalan ni fɛnw kɛ ka mɔgɔw sigi sen kan k'i bɛ kɛ ɲamanɲɔrɔ la o bɛna kɛ cogo di o de ka nɔgɔ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de maintenant an ye équipe dɔw b'an bolo équipe ninnu formulen don a kama yɛrɛ ni fɛn tiɲɛna ou bien ni problème b'i bolo directement i bɛ o équipe technique wele o b'o problème résoudre e ye filanan ye min ye mɔgɔ caman b'a fɔ ko garantie b'a la mais n'i y'a san problème n'en cas de problème o b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sɔrɔ an ta tɛ o ye en cas de problème technicien caman b'an bolo filanan ye min ye an bɛ technicien caman former Mali la ka fara an taw kan technicien semaine prochaine a bɛ daminɛ o kɔnɔna la sinon technicien bɛ maintenant an bɛ équipe dɔw ta ni olu formation banna an bɛ dɔ wɛrɛw ta n'Ala sɔnna an bɛ installateur fɛn fɛn min bɛ solaire baara la an bɛ fɛ ka bɛɛ de former DEI la pour que problème kana sɔrɔ filanan ye min ye DEI minɛn ninnu na fɛn caman b'a kɔnɔ mɔgɔw tɛ min dɔn DEI convertisseur ninnu na n'i y'a san ni panne y'a sɔrɔ n'i nana directement min y'a sɔrɔ i bɛ don historique kɔnɔ i b'a ye mais fɛn tɔ ninnu na a t'a la sabanan ye min ye poussière ka ca anw fɛ DEI produit ninnu na kana to an ka taa an ka minɛnw falen dɛ DEI produit la an ye minɛnw san e bɛ ka na mun fɔ su in na nin ye n'o t'anw da la DEI produit la poussière a ka ca ala fɛ hali n'a bɛ don a ka dɔgɔ parce que o fɛn bɛɛ disposition talen don nanan ye min ye a tɛ kalaya a tɛ kalaya parce que DEI produit ninnu filɛ nin usine na n'a dilanna yanni a ka bɔ o b'a bila 24 heures kɔnɔ température jusqu'à 60 degrés filanan ye min ye u bɛ tila ka bila nɛnɛ fana na 24 heures kɔnɔ n'i y'a ye problème tɛ u bɛ sɔrɔ ka bɔ ka feere i t'o ye caman na i k'a ye ko DEI ka na maintenant kura ko problème b'a la a ka dɔgɔ parce que olu ta bɛɛ bɛ tester
usine yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ a durunan ye min ye maintenant wifi bɛ mɔgɔ min fɛ yen i bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ consommation min bɛ ka kɛ e fɛ i b'a ye i b'a ye ni ne taara dugulama ye i b'a ye hali n'i y'a installé yan nɔ i ka radio so la i taara yɔrɔ o yɔrɔ ni ninnu bɛ ka tiɲɛni kɛ ne kɔfɛ par exemple n taara u bɛ ka fɛnw u bɛna mɔgɔw bɛ fɛn n b'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ ye i bɛ se ka fɔ i ko aw bɛ ka fɛn min consommé a ye dɔ bɔ a la n'u taara yɛlɛ 30 la n b'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ ye i b'a fɔ ko aw bɛ ka min kɛ a man ɲi aw bɛ dɔ bɔ a la a y'a mɛn dɛ voilà, Damien, pourquoi vous avez choisi le Mali parmi tant de pays pour créer une représentation? Toute l'Afrique, il y en a 2 pays, il y en a les agents exclusifs, c'est comme le monopole. Sud-Afrique, après Mali. Aujourd'hui, c'est 2 pays seulement. 2 pays seulement, voilà. Toute l'Afrique, c'est 2 pays seulement, il y en a agents exclusifs, c'est comme le monopole là. Le Sud-Afrique, c'est depuis 2022 il a commencé. Mais on est venu ici, on a regardé le marché, on a regardé le Malien, la population, il travaille plus fort que tous les Ouest-Afrique. Le Malien, là, c'est plus gentil que d'autres pays. Voilà, après, il travaille plus fort. Donc, on est venu ici, après notre amis avec Hama, avec Zedou Diallo. On a bien regardé, après, c'est un grand marché. Mali, là, c'est un grand pays. Il y en a beaucoup de soleil. Il y a beaucoup de soleil ici. Tu as vu, jusqu'à 45 degrés, souvent il y a 50 degrés. Le soleil, il y en a beaucoup. Le problème là, c'est aujourd'hui le courant. Mais ça, c'est notre travail. On va développement avec Malien ensemble. À cause de ça, on donne aujourd'hui les charité, là, 50 millions. C'est vraiment, le gouvernement, là, Mali, là, il est très aidé nous. C'est à cause de ça. Trop même. Voilà, trop même. Et donc, c'est ça, on va travailler ensemble avec le gouvernement pour finir le problème de courant pour Mali. C'est ça. C'est à cause de ça. On est venu même pas 2 mois, 3 mois, on donne les molécules. Ça, c'est impossible. C'est pas Afrique seulement, tout le monde entier. On a travaillé 110 pays. C'est le premier pays on fait comme ça. On donne le molécule, même pas 2 mois, 3 mois. Avant là, tout le monde il a fait là, comment, s'il y a un peu de quantité, il va discuter avec nous, on va donner le molécule. Mais cette fois, même notre communauté n'est pas beaucoup arrivé, on dit à donner le molécule. C'est ça. C'est à cause de Malienne population, les gens là, c'est très bien. Ils travaillent très bien. Depuis 6h, 7h là, tu as vu, il y a beaucoup d'emballage. C'est ça. J'ai pas dit d'autres pays. Même 10h. Les gens ils n'ont pas dormi. Ils n'ont pas travaillé beaucoup. Voilà, c'est ça. Après, vraiment, Mali gouvernement, il a été notre trou. C'est ça. Mais est-ce que vous avez les moyens pour les gens qui travaillent dans le secteur informel, c'est-à-dire les petits tailleurs, les soudeurs et ceux qui sont dans les machines à coudre, les ateliers? L'électricité pour les gens qui sont dans les ateliers. Je n'ai pas bien compris. Voilà. Mon français là, c'est pas trop fort. Ni on a là aussi ça. Tu vois le gars pour moi comme nous nous gars sort mancha. Nous chama ne be courant au début qu'on en a bi. Et là ma frère là aussi on a offert wa. Parce que moi chama na yeshu na sini so on na on nyinga aw do ma fo nyinga no aso on tayro ni ro wala wala no aso on kun kwa felaw we mun susu masima on mun bulo est-ce que frère wa aw bolo lu to la ali pâtisserie do fana be o mambo ko so mais ni suku ka du fana ka ɲininkali diyara n ye i y'a fɔ cogoya min na fɛɛrɛ b'an bolo comme an ka pano baara ma daminɛ i b'a fɔ den la yanni den ka na an tun bɛ dɔ wɛrɛw kɛ bon partenariat b'an ni banki dɔw cɛ ka sɔrɔ bi ma se depuis nin baara ma se bi yɛrɛ an ka cérémonie kɛnɛ kan caman yɛrɛ bɛ yen u yɛrɛ tun y'a ɲini an ka kuma d'u ma bon comme banki kelenw tɛ an ma sɔn parce que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa kuma di dɔ ma ka dɔ to a bɛ na problème créer sinon banque b'an bolo u b'an kɔrɔ u b'an dɔn partenaire b'an n'olu cɛ n'i y'a dɔn i ye fonctionnaire ye ou bien i ye saratala ye walima i ye atelier tigi ye a bɛ dépend i bɛ baara o baara la ni e mago bɛ dɛmɛ mun na
pour que i b'a sɔrɔ par exemple dɔ bɛ courant dɔ jeni kalo la 1000 mais n'i ko k'i b'a ka devis kɛ i bɛ se ka t'i jɔ 2 bɔli ma nɔgɔya ma bon comme bɛɛ n'i ka baara don ni an ko an y'aw caman essayer ka tɛmɛ i b'a sɔrɔ a 100 o 100 mun b'a sira fɛ a tɛ temps yɛrɛ bɔ o tɛ se a bɛ laban mankan na quoi parce que malien fanba hali ni papier b'aw ni ɲɔgɔn cɛ bon hali ni papier bɛ yen komi an bɛɛ malien an b'o don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que e de bɛ tila ka laban ka kɛ jɛbaga ye bon don o don commerçant i bɛ fanga la o tɛ commerçant ma taamasiyɛn ɲuman ye quoi donc o ko nin kɔni kama anw yɛrɛ directement an t'a kɛ an y'a jɔ fɔlɔ pour le moment mais a bɛ se ka kɛ a bɛ na kɔfɛ mais banque b'an bolo minnu b'an accompagner voilà an da par exemple ne ko k'i ka devis kɛ n'an ye ka dimensionnement kɛ ka devis kɛ k'a d'i ma pas forcément k'a fɔ ni banque bɛna accompagner k'a prix de ka ca non an bɛ facture d'i ma i yɛrɛ b'a la ni a prix bɛnn'i ma an b'o banque f'i ye i bɛ taga yen i bɛ compte dayɛlɛ donc n'i ye saratala de ni sara mana jigin i bɛ compte dayɛlɛ olu fɛ yen a bɛ bɛn a ka yɔrɔ kan olu b'a tigɛ n'i ye bololabaarakɛla de moi si n'i ka fɛn bɛnna 1,000,000 ma 2,000,000 ma ni garantie bolo min bɛ s'o ma n'i taara o déposer olu b'u ka sariya f'i ye olu bɛ wari ta k'a d'i ma bon a sarali tɛ wajibi ka k'i k'a sara o kalo kelen u bɛ se k'a d'i ma fo san 5 banque bɛ yen n'a sɔrɔ i ye 2,000,000 ta i bɛ se ka sara san 5 a bɛ tila kalo o kalo 2,000,000 donc kalo 12 ko fana divisé par 5 encore o bɛ bɛn mun ma a b'a sɔrɔ kalo kalo i bɛ t'o sara awɔ pour que ka se ka baara kɛ o yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ to sira fɛ mun yɛrɛ la garantie yɔrɔ yɛrɛ kama parce que a ka ca Ala fɛ ni an y'o kɛ an fana bɛ garantie de di banque ma banque de fana bɛ garantie di e ma ni problème bɛ yen garantie yɔrɔ 2 de bɛ bolo n'i nana anw fɛ direct la peut-être n'i ma nimisiwasa sɔrɔ i bɛ se ka taa banque de fana kama banque de fana ka juru la banque de fana ye garantie di e ma donc an kɛlen o labɛnw b'an bolo k'a sɔrɔ bi ma se o fana valable don nin ko nin fana kɔnɔna la toujours. ayiwa aw ka sɔgɔmada in na cérémonie na an y'a ye aw ye chèque dɔ di a b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ kɛ n t'a dɔn o ye yɔrɔ sugu jumɛn ye ani o bɛna kɛ min a bɛna di gouvernement de ma wa a bɛna k'o kɛ cogo di bon a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye ɲininkali fɔlɔ a kɛyɔrɔ o ti an bolo i y'a fɔ an y'a fɔ cérémonie na tɔgɔ min na o kɛyɔrɔ bɛ gouvernement de bolo parce que faso baara filɛ bɛɛ niyɔrɔ b'a la faso baara tɛ k'a fɔ ko faamaw b'u ka faama baara kɛ an fana ye jula ye an fana b'an ka jula baara kɛ par exemple nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kun bɔ ne b'a la 50 de don dɛ awɔ an n'an baarakɛ ɲɔgɔn i n'a fɔ DEI entreprise ani an yɛrɛ ka société yan nɔ Manden Enai Solar donc an yɛrɛ y'a jateminɛ an bɛ fɛ ka taa installation kɛ bâtiment administratif dɔ la jamana ɲɛmɔgɔ mana yɔrɔ min choisi an ye a kɛra dɔgɔtɔrɔso ye a kɛra faso baarakɛyɔrɔ min nafa bɛ se bɛɛ ma a kɛra kalanyɔrɔ ye dekun bɛ yɔrɔ min na ko mun ye urgence ye n'u y'a yɔrɔ yira an na an y'a fɔ an bɛ taa baara kɛ baara musaka a t'i n'a fɔ k'an bɛ fɛn da jamana ɲɛmɔgɔ kun a panneau bɛ sigi support bɛ k'a la câble bɛ k'a a tɛ ye jamana yɛrɛ k'a lajɛ c'est-à-dire u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso dɔ fɔ aw ye exact ou bien dekun bɛ yɔrɔ dɔ la jamana ka yɔrɔ dɔ mɔgɔw bɛ taa baara kɛ yɔrɔ min na impôt ɲɔgɔnnaw ou bien trésor ni fɛn ninnu yɔrɔ baw la jama bɛ se ka taa fɛn yɔrɔ min na ou bien école ba dɔ dekun bɛ yɔrɔ min na dekun bɛ yɔrɔ min kan o yɛrɛ de an ka hali n'a jɔ bɛ se ka kɛ kuluba fana ye o bon a kɛra yɔrɔ ye Mali kɔni kɔnɔna la ni Ala sɔnna n'a kɛra yɔrɔ ye an y'a fɔ an bɛ taa kɛ parce que mɔgɔ caman bɛ layiru baw ta u t'a bɔ a sira fɛ fɛn écran ɲɛfɛ après a bɛ tila ka kɛ ko wɛrɛ ye mais ani a y'a ɲɛfɔ gouvernement ɲɛna ka ban ou bien an de ka taa f'u ye bon a ye ko an bɛ s'a fɔ cogo la dɛ bon n'i y'a ye n'a kɔni sera ma kɔni a sera a seyɔrɔ la ka ban o ye kelen fɛnɛ gouvernement fɛnɛ ka mɔgɔ kun bɛ yen caman dɔw kun bɛ kɛnɛ kan lasigidenw caman kun bɛ kɛnɛ kan u y'a mɛn ka ban donc u y'a mɛn ka ban aw kun kan ka nin fɔ anw ɲɛna de fɔlɔ bon comme a bɛ na dɔɔni don quoi ayiwa n'an ye nin kɛ mais ne ko aw bɛ nin ɲɔgɔnna kɛ jamanaw bɛɛ de la n'aw taara wa ou bien nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye DEI ka nin kɛ jamana ye de bon nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye DEI ka kɛ jamana ye mais a kɛra ni anw yɛrɛ fɛnɛ ne ni balimakɛ yɛrɛ ka cɛsiri parce que an y'a ye ni i bɛna k'i bɛna fɛn yira jamana kɔnɔdenw na k'i b'a feere hali n'i bɛ nafa de sɔrɔ mais e yɛrɛ fɛnɛ ka nafa dɔ don jamana kun fɔlɔ k'a yira jamana la an bɛna fɛn min di a filɛ nin ye fɔlɔ an yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ kun ye min ye fɔlɔ o de kun ye ka dilan fɔlɔ ka installation de kɛ fɔlɔ ni o yera an bɛ sɔrɔ ka lancement kɛ ka feereli kɛ mais jamana tɔgɔ komi i yɛrɛ b'a dɔn n'i ko f'i ka nin kɛ fɔlɔ k'a kɛ i bɛna mɛn a bɛ gɛlɛya bon
o de kama an ye lancement kɛ an ka dɔn n'an dɔnna n'an ye nin baara fɛnɛ kɛ donc an ni ministre de l'énergie de bɛ baara la bon ou bien aw ni structure wɛrɛ de bɛ baara la pour que ka se ka gɛrɛ jamana na bon lancement kɔni kun ye mun ye comme an y'a kɛ commune min na commune maire ka représentant kun bɛ yen an y'a n'a ka drapeau voilà bon a ka ca lettre d'invitation fɛnɛ ministère foyi fɛnɛ tɛ yen an ma taa déposer mun na k'a ci mun ma an y'u ka retour yɛrɛ fɛnɛ kɔni sɔrɔ voilà donc kɔrɔ k'u ka mɔgɔw kun bɛ yen voilà dɔw ka mɔgɔ kun bɛ yen second dɔw ka mɔgɔ kɔni caman ka mɔgɔ kɔni kun bɛ yen bon layiru min fɛnɛ taara donc n'u y'a las'u ma ni jamana ɲɛmɔgɔ choix b'olu de bolo olu de bɛ yɔrɔ ɲini sisan ka d'aw ma n'u kɔni yɔrɔ fɔ an ye ka an écrit a la officiellement k'a yira an na an fɛnɛ ye délai di tile 10 kɔnɔna an fɛnɛ baara min kɛ k'a da mɔgɔw k'a ye tile 10 ni Ala sɔnna o ma minɛnw bɛ yan ka ban minɛnw bɛ yan ka ban o de la ne ko n k'aw kun kan k'aw sara anw na fɔlɔ dɛ aw kun b'a ɲɛfɔ anw ɲɛna anw bɛ taa ci fɔ koyi ci kun bɛ s'u ma teliya yɛrɛ nka nin ci bɛ sumaya dɛ nin ci bɛ sumaya Ama an b'a dɔn k'a fɔ n'i ye solaire fɔ nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ye ŋaniya ta k'a bɛna panneau solaire caman kɛ a kuma fɔra jamanakuntigi taara dɔw yɛrɛ kɛnɛ kan nka a bɛ ka fɔ an ɲɛna fana ko panneau solaire fana ko degun b'a la dɛ ko kɔlɔlɔ caman de b'a la ko n'i ma s'a minɛ cogo la sanpɛrɛn bɛ jigin a kan a kan ka jɔsi don o don bon anw dun bɛ ɲinɛ an tɛ fɛn dɛ maa an bɛ ɲinɛ de hali an ka mobili kumaw la an t'u ko donc ni panneau fana ni fɛn minnu b'a la ni bɛ se k'an bilasira. donc panneau minɛ cogo b'a la fɛn bɛɛ n'i m'a minɛ ka ɲɛ a tɛ si sɔrɔ. hali maa yɛrɛ ni min yɛrɛ minɛ ka ɲɛ i tɛ si sɔrɔ. voilà minɛ cogo ye min ye panneau n'a nɔgɔra a kan ka ko. a bɛ ko. a bɛ ko panneau bɛ ko. aw ta wa ou bien anw ye minnu san ne kɔni tɛ yen o sanfɛla ye chiffon ye dɛ. non panneau bɛɛ bɛ ko mais a tɛ ko tile fɛ de. a tɛ ko tile fɛ. a bɛ ko tile tɛ wagati min na mais a ka ɲi sufɛla de fɛ. n'i bɛ se ou bien fitiri da wagati ninnu. a ka ɲi o wagati. o b'a sɔrɔ an bɛ baarakɛyɔrɔ la Ama. filanan ye min ye panneau batterie ninnu fana pour que ka si sɔrɔ bila yɔrɔ fana bɛ yen. batterie fana na. voilà i bɛ batterie bila yɔrɔ min na fiɲɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ min na tile kana sɔrɔ o fana bɛ batterie si sɔrɔ. sabanan ye min ye convertisseur fana o fana minɛ cogo bɛ yen mais o ta ye min ye kana doni d'a kun a tɛ se min kɔrɔ. e convertisseur min san Ama e bɛ kana kuma dɔ wuli yan bi min ma nɔgɔn dɛ. 5 kVA de. an b'an ka minɛn bɛɛ de k'a la an bɛ fini paase an bɛ micro-ondes k'a la an bɛ ventilo k'a la clim bɛ k'a la denmisɛnninw bɛ télé bɛɛ minɛ. oui o fana bɛ yen o convertisseur bɛɛ n'a fanga de don. n'a tɛ s'a kɔrɔ a bɛ tiɲɛ de yan. aw m'a fɔ ko tile de b'a dilan wa. ayi tile bɛ min dilan o ye tasuma de ye mais a tɛ convertisseur dilan. convertisseur ta ye min ye faamuya cogo min na aw bɛ ka na kura de fɔ aw ɲɛna su in na an tɛ na ɲɔgɔn faamuya. convertisseur ta ye min ye parce que aw bɛ ka na min fɔ c'est comme minɛn tɔw bɛ cogo min anw dun bolo n'i taara nin san ni ka di i b'o de k'a la cogoya min ka di ye tile de bɛ aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. wa i bɛ se ka o kɛ mais o fana n'i b'a san an b'a fɔ ke e ta ye min bɛ bɛn e ma. donc a man ka feere ma n'i yɛrɛ bɛ kuran hakɛ min jate n'o ma dɔn fo ka dɔn. n'an ye o dɔn e ni min ka kan an b'o de ɲɛfɔ ye. o de la Jalo y'a fɔ bi cérémonie na ko o bɛ dépend gouvernement de la. parce que olu bɛ fɛ ka min kɛ gouvernement de b'a dɔn yɔrɔ minnu don pour que ka se k'a fɔ. voilà maintenant n'i ye a bɛ se min kɔrɔ n'an ye o f'i ye maintenant n'i taara fana kana doni d'a kan a tɛ se min kɔrɔ n'i y'a kɛ maintenant o la. a bɛ tiɲɛ joona o dɔrɔn tɛ maintenant ni e ka fɛn batterie bɛ ban ka bɛn 6 heures ma a bɛ sɔn ka sa 3 heures ou bien 4 heures o problème fana bɛ caman sɔrɔ Mali la. voilà mais f'i ka fɛn doni d'a kun a bɛ se min kɔrɔ. a bɛ se min kɔrɔ mais a ka ca Ala fɛ ni kɔni ye an lamɛn i tɛ problème sɔrɔ. donc e bɛ fɛ k'a fɔ sisan an b'an ka panneau san k'a fɔ k'a installé la a banna n'a y'a yɛrɛ diya cogo min a k'a kɛ ten k'a comme compteur b'an bolo cogo min a tɛ kɛ ten. ayi panneau i tɛ se ka taa an ka compteur la yɛrɛ nɔnɔgɔlanw caman de b'olu da la ye. panneau ani ɲɛbɛrɛw. panneau fɛn ye min ye c'est comme compteur i sago. i b'a a bɛrɛ bɛn i yɛrɛ ma kana gasigi n'i ma dama tɛmɛ dɔrɔn a bɛ i nafa.
mais n'i y'a dama tɛmɛ n'i bɔra ka i ka ventilo mɛnɛlen to ou bien fɛn ninnu olu bɛɛ ye tiɲɛni ye mais n'i bɛ bɔ n'i b'i ka fɛn ninnu faga a bɛ mɛn. donc minɛcogo ɲuman si can o si ka sa ka voilà mais bi e yɛrɛ bolo est ce que an ye gɛlɛya mun sɔrɔ ka kɛ ni kurantigɛ in ye a man k'a to an ka fɛɛrɛ yɛrɛ jɔnjɔn tigɛ yaasa ka se ka ni minɛn ɲuman ninnu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ parce que hali ni kuran nana est ce que kuran na se ka kɛ an bɛɛ sago ye tuguni jama bɛ ka caya dɛ ama jama bɛ ka caya maintenant o kɛ kun ye den na kun ye o de bɛɛ ka se ka kuran sɔrɔ i fɛ an na kun yɛrɛ de o de a y'an kɔrɔ a sɔngɔ man ca fana a minɛn fana qualité ka ɲi. Damien, vous avez dit 5 ans, 10 ans de garantie, le matériel sera là. Oui. Est-ce que vous allez partir dans tout le Mali ou bien c'est Bamako seulement? Tout le Mali, il n'y a pas de problème. Tout le Mali? Il n'y a pas de problème. Comme mon partenaire il est là, ce que on donne le problème avec on a confiance. Tout le Mali peut vendre, c'est son choix. On est venu ici faire le service seulement. Ouais. Voilà, le service pour avant vendre, après vendre, l'installation, la réparation, tout. C'est notre service. Voilà, ce que les vendeurs on va donner les Babadjan. On va donner les techniciens, c'est ça. Mais les techniciens, après de Ama, les techniciens ils vont venir quand? Ils vont venir le janvier. Le janvier? Ouais. Le mois prochain? Oui, le mois prochain. Dans 3 jours? Non, c'est pas 3 jours, le 7 janvier. Le 7 janvier? Oui. Le 7 janvier, il va venir. Ils vont rester... Il va rester ici plus de 1 an, 2 ans. Voilà, même Hama, on a un groupe de techniciens. Donc, c'est ça, on donne la confiance avec les gens là. Et s'il a acheté des, n'inquiète pas, 100% on va finir sur tous les problèmes. Voilà. aw yɛrɛ bɛ degun jumɛn sɔrɔ panotigiw bolo kosɛbɛ minnu ye installation kɛ ka ban i yɛrɛ ka lakɔlɔsili bɛ tali kɛ gɛlɛya jumɛn yɛrɛ la parce que anw ni mɔgɔ tɔw don cogo tɛ kelen ye fɛn fosi la an y'an damana maa de ye. Voilà, a bɛna fɔ n balimakɛ bɔra ka kuma min kɛ sisan o yɔrɔ dafalan don i ka question nana o yɔrɔ dafalan de kan sisan par exemple dɔ bɛ taa se anw ma sisan a b'a f'i ye n ka so clim kelen bɛ n bolo frigo kelen bɛ n bolo télé kelen bɛ n bolo ampoule ta bɛ n bolo e bɛ devis kɛ n'o ye ka calcul kɛ k'a d'a ma donc o b'a sɔrɔ a ma muso filanan ka kuma fɛ yen o b'a sɔrɔ a ma muso filanan ka kuma fɔ mais e bɛ calcul kɛ k'a d'a ma bon i ka minɛn bɛ bɛn nin ma fɔ an b'a fɔ tɔgɔ na par exemple i ka fɛn bɛ bɛn commissaire 3 caviar ma ano ni fɛn ma ano ni fɛn ma a bɛ taga a b'a ye o bɛ marché dugu bɛ jɛ a bɛ wuli k'a fɔ ne ka batterie yɛrɛ a bɛ 52% na a bɛ 50% na ça veut dire bɛ se ka ni charge ɲɔgɔn na wɛrɛ d'a kun tuguni ale tɛ penser k'a fɔ a ye minɛn minnu fɔ i b'a sɔrɔ e ye minɛn commissaire min dama y'o dama peut-être ka marge fitinin dɔrɔn bila o fara k'o to yen pour que o ka ni surprise nana ale bɛ se dɔw b'u ka charge doubler dɔw b'a f'i ye ko clim kelen bɛ n ka so de utiliser mais ni problème nana i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka clim 2 3 utiliser su kɔnɔna la u b'a f'i ye an ka fɛn sara 2 heures a sara 3 heures alors que u ye devis min kɛ k'a di e ma ne y'o dimensionnement calculer k'o devis di u ma i bɛ taa sɔrɔ o kelen ni tila ou fila b'o bolo k'a utiliser an b'o degun de sɔrɔ mɔgɔ caman bolo. donc u bɛ tila ka segin ka na aw kama. ouais parce que u bɛ segin ka na i b'a sɔrɔ commissaire dɔ filɛ par exemple mun kan ka 5 kilos ta ne taara 8 kilos don d'a kun a b'a endommager bon n'a endommagé n'u nana u b'a fɔ k'a kun ko garantie b'a la an b'a fɔ si garantie b'a la an bɛ caman ta minɛ an b'a dilan an b'a fɔ garantie b'a la mais i n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na den minɛ n'i y'a bila problème kɛra la hali san kelen bitɛrɛ hali san kelen n'i y'a dɔn a b'a sɔrɔ nin don nin ye ne sɔrɔ nin a historique bɛɛ ale b'a ɲɛf'i ɲɛna a b'a bɛɛ f'i ye nin bɛ a nana nin cause la caman b'a dɔn n'u sera i ma o bɛ taa anw ka nkalon kɛ kɔrɔfɔ aw ɲɛna dɛ voilà ne bɛ walayi kalan ko clim ye kelen ale bɛ taa fɔ ko clim 2 de bɛ cɛ bolo voilà donc an b'a caman ye mɔgɔ la aw ka minɛn ninnu ma ɲi dɛ u bɛ maaw ka kow tiɲɛ dɛ bon o gɛlɛya yɛrɛ de b'an kan kosɛbɛ mais avec tout ça commerçant de b'o kɛ a commerçant de b'a kɛ an b'o san fan wɛrɛ fɛ k'an bɛ minɛn tɔ san u bolo bon an ka minɛnw mun kɔni ka ɲi n'i y'a bɛɛ san ɲɔgɔn fɛ a garantie bɛ continuer ɲɔgɔn fɛ de o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i taara dɔ san yɔrɔ wɛrɛ ka taa dɔ san yɔrɔ wɛrɛ par exemple n'an ta comme aw ta ninnu bɛ kuma lakali kɛ anw bɛ dɔ ɲini mun tɛ kuma lakali bon o kɔni o kɔrɔ i ka tiɲɛ de fɔ sisan nɔ donc n'i ye tiɲɛ fɔ i tɛna problème sɔrɔ a la quoi o kɔni da ka di i la mɛ bon avec tout ça an bɛ malon da an ye malon an b'a dilan ka di mɔgɔ ma an ka minɛnw na u bɛ nin bɛɛ kɛ u bɛ na mais avec tout ça an b'a dilan an b'a dilan quoi parce que n'i m'a dilan ka di olu ye mun kɛ olu t'o fɔ quoi u bɛ taa i ka marque de la gosi k'a bɛ taa mais
doni min dara k'o to fɔ. Très bien mais e bɛna tile 2 3 ka patiente yana bɛ dilan ka di mais i b'o kɛ dibi kɔnɔna mais n'i ye jɔn ala fɔ ka tiɲɛ fɔ i bɛ kisi o fana ma kɔni. nin doni bɛ n fɛ yen o de ɲɔgɔn tɛ. o de ɲɔgɔn tɛ. ama aw bɛ mun de sɔrɔ kosɛbɛ réparation ninnu na minɛn jumɛn mɔgɔw bɛ mun de ka teli ka mun de tiɲɛ ni système in sigira. non o ye convertisseur ninnu de. convertisseur ninnu sinon fɛn tɔ ninnu réparation kan. ale de bɛ panneau ni so ni ɲɔgɔn cɛ. voilà ale de bɛ solaire courant yɛlɛma ka kɛ EDM ta ye. ka sɔrɔ k'a d'i ma. ka d'i ma. o tuma a bɛ jigin cogo min na directement anw kɔrɔkɛ ye min kɛ o ɲɔgɔnna in man ɲi yan. non a ka frigo jenna siɲɛ 2. non o man ɲi. ale yɛrɛ de y'a ta dilan. maintenant fɛn dɔ wɛrɛ bɛ yen ne ma min ɲɛfɔ fana. an ka convertisseur ninnu na i bɛ se ka groupe don a la. groupe kelen. i bɛ se ka an ka EDM courant fana don a la. tile fɛ ni batterie fara fana. a tɛ i ka batterie consommer mais min panneau bɛ min pour directement a b'o de bila ka taa i ka so kɔnɔ. o bɛ yen mais convertisseur caman na o t'a la. sufɛ fana. maintenant sufɛ fana ni i ka batterie déchargera. ni EDM bɛ yen. maintenant directement a bɛ EDM bila ka na n dɛmɛ. ale bɛ EDM wele. a bɛ EDM wele. k'e to i ka sunɔgɔ la. awɔ a b'a fɔ EDM. i tɛ wuli ka na maga compteur la tuguni. o ka ɲi dɛ. anw wulili ka ma nɔgɔ anw ma sufɛ n'anw dara ka ban. n'o kɛra maintenant a bɛ t'o la maintenant EDM fana n'a nana tigɛ. ni groupe bɛ i bolo. i bɛ se ka automatiser directement a yɛrɛ b'a fɔ ko groupe wuli. a bɛ groupe fana wuli. a b'a wuli. maintenant ka baara kɛ n'a ye. a ma fantan tɛ se ka o ta in sa o la sa dɛ. i bɛ se ka a groupe fana bɛ se ka tila ka i ka batterie charger. n'i y'o n'a charge n'a fara. a yɛrɛ bɛ groupe faga. ka continuer ni batterie ye. ni batterie ye. awɔ i bɛ se ka o sɔrɔ convertisseur min na o ye de ye. a ma segin ni yɔrɔ in kan tan. sigi a kan tan. de convertisseur nafa. a ka ca kosɛbɛ. a nafa fɔlɔ ye min ye. i bɛ se ka EDM don a la. filanan ye min ye i bɛ se ka groupe fana don a la. comme n'i ka panneau ka ca tile fɛ maintenant a bɛ batterie charger ka sɔrɔ ka courant di so kɔnɔ fana. ni batterie fara fana a bɛ batterie bila kɛrɛfɛ ka baara kɛ ni panneau dɔrɔn de. sufɛ i bɛ baara kɛ ni batterie ye. ni batterie nana décharger a bɛ EDM wele ka na n dɛmɛ. ka t'o la maintenant ni EDM fana tigɛra ni groupe bɛ e fɛ a yɛrɛ bɛ groupe wuli ka tila ka batterie charger n'a batterie fara a bɛ groupe faga a bɛ continuer ni batterie ye yanni dugu ka jɛ. o fana ye de groupe ye wa. non groupe. anw ta in ɲɔgɔnna min filɛ nin ye k'an ta nin a bɛ se ka k'o la. a bɛ se ka kɛ a bɛɛ la. groupe caman na kɔni. wo naani m'anw ta la wo naani. a bɛ kɛ groupe caman na. kan ka se ka k'ale la. i bɛ se ka o sɔrɔ groupe convertisseur min na. o y'aw ka convertisseur ye. Damien. Oui. On a beaucoup parlé, on a dit beaucoup de choses. Oui. Vous avez dit que le Mali, le gouvernement c'est bien, ils ont bien accueilli. Oui. Dans le futur, est-ce que DEI va faire autre chose au Mali? Bien sûr, bien sûr. Ça c'est après, on va bien faire. On va faire beaucoup. Le gouvernement du Mali, il a aidé nous, on va aider le gouvernement. Mali, c'est la même. On va développement ensemble, Inch'Allah. On va faire beaucoup. Après, on va faire beaucoup de charité pour le Mali. Inch'Allah. C'est important. Dans le mois de Ramadan, on va faire charité ensemble. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. D'accord. An dɔ kɛ kuma na a bɛ se ka kɛ fɛn dɔw bɛ yen mun fɔli kun ka d'aw ye anw da ma don la n'o bɛ fɛ ani an tilara an ma fana bɛ se k'a ta fara a kan. Bon mun kɔni bɛ ne fɛ kuma kuncɛ kuma la o ye i n'a fɔ an ma ye caman fɔ an ka minɛ ninnu kan. A ye min fɔ sisan o nafa ka bon dɛ. O nafa ka bon, nafa caman de bɛ yen. min n'o tɛ kelen ye. mun n'o tɛ kelen ye comme sigi kuntala ma an tɛna sɔn an b'a bɛɛ walawala. Sinon n'i ye Mali yɛrɛ m'a fɔ minnu donna panneau baara la kunfɛ baara la maa maa bɛ k'a ye panneau baara kalan k'a b'a dɔn ko technicien don ingénieur don a 99% bɛɛ bɛ DEI dɔn
mais mun na o t'a sɛbɛn client kun parce que a prix an na bɛ sɔrɔ a prix de ka ca parce que i kun bɛ concert dɔn ninnu san prix min na pour que ka se ka den sɔrɔ i kun bɛ se k'o sɔrɔ ɲɔgɔn na 4 fara ɲɔgɔn kan a bɔyɔrɔ ko n'a sɔrɔ cogo ko yɛrɛ gɛlɛya kun kama donc a yira mɔgɔ la mɔgɔ kana siran ɲɛ donc u kana den in minɛn bɛɛ ka nɔgɔ an bɛ don min ko bi bon kelen avantage min bɛ den la bon soleil baara la Mali kɔni kɔnɔ bi ou bien Afrique kɔnɔ bi a tɛ minɛn caman na dɛ parce que batterie caman bɛ yen bi i tɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ par exemple 60-100 kilowatts kan donc batterie b'a fɔ den 6 a kana tɛmɛ o kan den dun filɛ a batterie i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan fɔ 2 mégawatts a batterie bon commerçant kɔnɔ Mali kɔnɔ bi an tɛ commerçant dɔn bi ko commerçant bɛ yen k'u bɛ 100 caviar bɔ o commerçant i b'a sɔrɔ 10 15 20 mais den la commerçant 100 caviar b'a la i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ fo 2 20 o 2 20 bɛ 2 mégawatts de di donc 2 mégawatts donc ni ye Jalo ni y'a faamuya sisan c'est à dire aw ka minɛn bɛɛ san ni ɲɔgɔn fɛ o de ɲɔgɔn tɛ quoi panneau convertisseur ni a tɔw ni y'u bɛɛ san ɲɔgɔn fɛ siɲɛ wolo de da ka dilan i ka dɔ san yɔrɔ la ka taa dɔ san fan wɛrɛ fɛ voilà o de i wajibinen to k'o kɛ mais n'i y'o kɛ o de ka d'an ye o de bɛ e fɛnɛ lafiya parce que mun na ni an y'a bɛɛ firi ma a ka ca Ala fɛ ni problème bɛ yen dɔrɔn a ma se hali an ka technicien ka déplacer ka taga n'a ye installation kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka fɛn mana kɛ an ka technicien fɛn bɛɛ bɛ ka utiliser fɛ yen fɛn bɛɛ a b'a bɛɛ dɔn an ni problème bɛ yen sur place a b'a dɔn problème ye nin donc o ka nɔgɔn donc aw fana sigilen ɲɛ bɛ aw ka minɛnw na anw fɛ yen bon an sigilen t'an ka minɛn an sigilen de b'an ka minɛnw baara kɛ nɔ de la ouais n bɛ k'o de fɔ an ɲɛ b'u la quoi awɔ donc a b'o cogo de la mais n'i taara minɛn dɔ san dɔwɛrɛ ka dɔwɛrɛ san dɔwɛrɛ dafa yɔrɔ la ni problème nana an bɛ se ka taa a t'anw ta la e dɔnni fana ka taa ale ta la bon confrontation mana sa e min t'a dɔn est-ce que o bɛ ɲɛnabɔ ɲɛnabɔ man di mais n'i y'a bɛɛ t'an bolo est-ce que an bɛ se ka n ko mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn a tɛ se ka fɔ voilà o diyara n ye an bɛ i fo Ama kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ ne bɛ se ka mun fɔ surtout les techniciens o ka na ka an ka yɔrɔ ye an ka jɛ ka baara kɛ minɛn san dɔrɔn tɛ mais minɛn hali n'i ye minɛn san n'i t'a a baara kɛcogo dɔn a bɛ kɛ minɛn kolon ye i bolo o ka na an bɛna u former an b'u former maintenant an ka jɛ ka baara kɛ parce que mɔgɔ caman nana ni minɛn ye o ma mɔgɔ former mais an ta to yen an bɛ fɛ ka u former yɛrɛ de an ka minɛnw na u k'a dɔn min don an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na awɔ. Damien, vous avez un mot pour terminer? Il n'y a pas de problème. C'est bon. C'est bon? Oui. Vous pouvez saluer les gens? Oui. Salut. Vous pouvez saluer tout le monde. Tout le monde. Ouais, de venir à D. Ouais, de venir à D. Inch'Allah, on va donner le bon service avec bonne qualité. Il n'y a pas de problème. Voilà. Merci beaucoup. Merci. An bɛ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo bi su in na an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa min ye den o mɔgɔw de tun bɛ an fɛ yan ka na baara kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kuranko ka degun minnu b'a la aw yɛrɛ bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ u ye bilasiraliw kɛ o sira fana fɛ hali ni i ma sanni kɛ olu fɛ i ka pano minɛcogo ɲuman u y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna an kɔni tun bɛ ji k'a ka tile fɛ k'a ko k'a pase k'a fɛ ja o tɛ kɛ ko fitirida de ka ɲi ani sɔgɔmada joona ninnu pour que a ka se ka kɛ waati min na tile kɔni tɛ yen ani fana minɛn minnu b'an bolo an ka sow kɔnɔ an ka hakili to u la an k'u kɔlɔsi yaasa a ka se ka an nafa an kana ɲinɛ a kɔ donc an b'u fo o bilasiraliw la u yɛrɛ ka minɛnw fana u sɔrɔ yɔrɔ an'u ka bɛnkɛrɛw bɛɛ lajɛlen fɔra aw ɲɛna su in na wa n'aw mago bɛ kibaruya o kibaruya la n'a y'an wele waati o waati an b'aw n'u koloso ɲɔgɔn na a bɛ se ka baara kɛ u fɛ cogo min na nimisi wasa o kɔnɔna na u kɔni nakun ye min ye u ye kuma kelen fɔ o diyara ne ye kosɛbɛ u nana Mali dɛmɛ ka na maliyɛnw dɛmɛ an b'u fana dɛmɛ n'an seko n'an damayira la u ka se ka dɔ ko dɔn cogo min na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'Ala sɔnna waati ni waati an na to k'u wele pour que ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye min ye Seyibu ye ale tun bɛ Jalo ale ye PDG ye ka taa se u ka représentant ma Mali la n'o ye usine D représentant ye Mali la Damien an b'a fana fo ka Ama Yaluko fo ale ye directeur ANA Solar ye an b'a fana fo Falaye Keyita ani Keba Jalo Kalifa baara ɲɛna wa? Merci beaucoup. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple.
Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous.